Hamas ka cakɛda so mun jan bɛ kɛnɛyako la ka jate laban y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ 10 ani mɔgɔ 22 ni a fan caman o ye faso jama ye ni denmisɛnnin 4,000 b'a la ko o de fagara Gaza kɔnɔna la kabi octobre kalo tile 7 Bani Sirayila olu ka fɔdon daminɛnen. O wagati kelen na Bani Sirayila jamana ɲɛmɔgɔw ko mɔgɔ 1,400 o de fɛnɛ sara ni a fan caman ye faso jama ye mun kɛra Hamas ka dankarili don Bani Sirayila dugukolo kan. U ka Arafa tɛmɛsira ni ale bɛ Gaza o tugu Egypte la ale dayɛlɛla tɛnɛndon yasa dunan minnu bɛ yen ni fasodon sɛbɛn 2 b'u bolo olu ka se ka u yɛrɛ ɲini. Ni tɛmɛsira in ni a tun dayɛlɛla arabadon ka taa juma la yasa Palestine mɔgɔ caman minnu bananen don ani mɔgɔ minnu bɛ yen ni kɛnɛma fasodenya sɛbɛn wɛrɛ b'u bolo olu ka se ka bɔ ale datugura. Hamas y'a jagoya k'a fɔ ko yasa a ka se ka dayɛlɛ ko u ka mobili ambulansi ko olu ka se ka tɛmɛ ka taa Rafa Bani Sirayila ka fɔdon juguba kɔfɛ mun kɛra Gaza dugu kɔnɔna la. Turkiw ka kɛnɛmako minisiri Hakan Fidan ye a laɲini Ameriki jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiri fɛ Anthony Blinken ko u ka marifa cili lajɔ sisan wa ko a ka kɛ kuda ye Gaza kɔnɔna la Turki dɔw olu ka ciden jurusira dɔ la. Blinken a ko dɛmɛ tɛmɛni ko dɔ bɛna fara kan don nataw la yasa ka ɲɛsin Gaza sigilamɔgɔw ma ni Bani Sirayila kɛlen no ka ji, kuran ani balo k'o tigɛ a yɔrɔ la. Duniya jamanaw ka keleya tɔnba ale ye weleweleda kɛ ko ka marifati lajɔ adamadenya tɔpɔtɔli hukumu kɔnɔna la. Farafina worodugu yanfan ale ye wele bila a ka lasigiden mun bɛ Bani Sirayila ma ko yasa u bɛ se ka kulokɔrɔ kuma kɛ ni a ye.